Assalamu alaikum malien chene muso dimsine ma bakoroba o bela jele nyangba oni sogoma anula oni shu oni kle o mana ke dien fon fe an ka fuli ni tanu be kata o bela jele ma o de ke na bol makedo drissa me menta yero wo de busu la rampa malien bi an sigira awi wala sa ka fen do bla o minen kono ka wala lol ke awi o pour que awi se ka famel ke fen do la d'abord me a fo wi ka fo ko biye dimanche novembre kalo tile wɔɔrɔ san 2022 an bɛ san kalo 11 na la ni waati na selifana seliw banna pour que ka précision di aw ma dɔgɔda t'a fɛ ko kunun ta do sinikɛnɛ ta do mali an ma sigi an kuma fila kama an sigira an kuma kelen dɔrɔn de kama aw bɛɛ folen kɔfɛ an b'a ɲin'a fɛ d'abord video y'a ka partage aw fɛn fɛn weleli kɛ aw fɛn fɛn message ci video y'a partage walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka video sɔrɔ cogoya min na parce que an hakili la nin tɛ an tɔgɔya la ka kɔrɔ parce que an bolo an b'an ka kɛlɛ kɛ ka taga maintenant ni mɔgɔ min taara i kanga ko ka kɛlɛ yɛlɛma ka kɛ e ka kɛlɛ k'a k'i tɔgɔla kɛlɛ anw bɛ tɛmɛ an ci fɛ parce que an kun ci ka ca mais comme ko bɛ ka tourneur min ta mɔgɔ minnu b'u k'u sen don a la kuma minnu bɛ ka fɔ o kama an jagoyalen don ka bɔ ka jamanadenw bɔ fili la ka pɔnw bila iw sanfɛ ka jotigi jo ka jalakitigi jalaki an tɛ kɛ mɔgɔ si t'a dogo an kɔfɛ i ti dogo an kɔfɛ mali de ka bon ni an bɛɛ ye an tɛ mɔgɔ si sauver ka mali bi ni an ye fɛn caman ku ni an ɲɛ tugu fɛn caman kan an y'an tulo gere fɛn caman kan an y'an sen pan fɛn caman kunna a bɛɛ kun ye mali de walasa mali de ka kisi an tɛ mɔgɔ dɔ ta k'o mali bila an tɛ mɔgɔ dɔ sauveli ta k'o mali détruire k'o bila an bɛ mali de sauver donc n'i b'i ka ko kɛ i jija i ka ko kɔlɔlɔ kana se jamana ma n'i ye ko min kɛ n'a kɔlɔlɔ sera jamana ma i jija i kana classer jamana jugu fɛ sinon n'i ka baara kɛra ten don min na n'i nana k'an k'i sauver ko ka jamana bi an t'a kɛ maliyɛn bi an tɛ nana kuma fɛn wɛrɛ kan ni ma fili ntɛnɛn tɛmɛlen sufɛla fɛ ni ma fili français ka chaîne dɔ bɛ yen nɔ u b'a fɔ ko BFM TV précision de taille parce que mɔgɔ caman y'a jateminɛ k'a kɛ n'a fɔ ko BFM de don BFM o ye Burkina Télé BFM TV o ye faransi ta ye o BFM TV min bɛ faransi o ye documentaire dɔ kɛ ligne rouge o documentaire in kɔnɔna la mali lagosira kosɛbɛ mali burujara yɛrɛwolo yɛrɛ burujara maliyɛnw ka kɛlɛ burujara ni documentaire in ligne ta k'a lajɛ documentaire in bɛ fɛ k'a yira dɔrɔn de ko mali ni mercenaires de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo mali ti ka kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin terrorisme ma mais mali bɛ ka taga baga jamanadenw dɔ ma k'u faga k'a yira fana ko depuis rusiw nana mali la ko siya lasa de bɛ yen baga de bɛ ka taga kɛ mɔgɔw ma an ka jamana nafolo a bɛ ka cɛ ka a buruja ka taga di mercenaires ma ka tila ka yira o documentaire kelen kɔnɔna la ko jɛkulu min bɛ yen n'o yɛrɛwolo debout sur la rempart ko a bɛ mɔgɔw labɔ faransi contre la ko mɔgɔw de don mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni rusiw de b'u sara rusiw de b'u kɔfɛ wa ko mɔgɔw fana don mɔgɔ minnu n'u manipulelen don fanga fɛ ni fanga k'u ma su u bɛ su kɛ ni fanga k'u ma o da de b'u da de ka tila ka o documentaire k'a yira fana k'a fɔ ko fɛn min kɛra mura ko mali sɔrɔsiw de y'a kɛ k'u taara baga civil de ma k'u ma se terrorisme ma ka tila ka yira fana ko minnu yɛrɛ gauche su minnu yɛrɛ gauche ko mali sɔrɔsiw de ka baara don ka tila ka yira fana ko mali bɛ k'a essayer ka nin ko in bɛɛ ta k'a da faransi la documentaire in ligne nin walasa ka mali lagosi ka rusiw lagosi an bɛ kɛlɛ min na k'an ka kɛlɛ in lagosi ka kɛlɛ in kɛ fu ye o de la an bɔlen documentaire in kalama an ye documentaire in lajɛ an kɛlen ka documentaire in lajɛ a y'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ k'a tigɛtigɛlen sɔrɔ k'a ci an ma aw b'a kalama k'a fɔ personnellement ne ka curiosité ka bon kosɛbɛ et j'aime faire des analyses et n tɛ sɔn ka analyse kɛ ko kunkurunin kan j'aime aller ka taga ko profondeur la walasa ka analyse ba kɛ a kan et c'est dans ce cadre que ne ye documentaire in 46 minutes et quelques ne ye a bɛɛ lajɛ
Quel est le documentaire là également, j'ai eu la curiosité. Ah, nous y a une galon tige en quand on dit oui nous déjà nous bomi oui nous kumaka nous bomi. Ou dorande do wa ou bien mo do de ma bara. Et c'est dans ce cadre là que le documentaire est kalanka lajé, oba kalama ni abe film lajé. Na be fakara film do akara feuilleton de o akara lom akara fon fe na ba lajé, ale clip na ba lajé. Aba soro soit à damene à l'avant ou sebenu ke. O sebenu nunu na ou be film togo sebe. Mogo munu baraka film kono ba sebe. Mi réalisateur yo ba sebe. Donc mogo baraka film ka ba sebe. Car ça de son ta, car ça image ta, car ça jata. Car ça kuma kamba ko ba be sebe. Donc o mogo nunu be de be jate mena. Ina fo mogo munu baraka film kono. Donc ntara film la ja ka ta fo alabana. Film labana to lisi be borom na nya laje. Et nya bala to fo la sebe no rom na ko journaliste. Nya bala a sebe no deuxième position na sebe no Malik Konate. Une documentaire suku ka ke Malika. Mogo do ka soro Malila o ka participer la faut ko signer. On dit ko jugo de. O la invitera Bamada plateau kan. Tarata choufala fait. Antara angum ka kuma BFM ka élément kan. O la nye mogo attiré kananinka. Ado nya yira ka fako ni mbara min kera mi ye dabal banko ye ni ye togo nu la iba malien do bala. O malien yira dongo do abe mogo dala ko ni prévu mogo mbolo ko français war dale ma ko kan nani ay ngo mogo ka taka documentaire en laje ka laba en laje o kale mogo tara documentaire en laje donc yira wolo a été organisation follow ne kara mogo follow mogo muni ils sont en labo kenema ka yira mogo la ka foko abeta pour vous dire que si yira wolo était d'accord avec tout ce qui se disait yara wolo mogo do kun ka sababu ka labo kenam si yara wolo savait ko ni documentaire sugu ka tourner yara wolo kan Malika yara wolo n'allait pas être premier ou bien si yara wolo avait donné son accord ko kan kuma sugu fo Malima kan kuma sugu fo ayere ka yara wolo n'allait o mogo do n'allait pas être premier ka boni akuma précision détail et comme ça ko tara mogo tara vidéo kera va soro Maliki ni Segu Tunkara bilala ɲɔgɔn na ko prévu ko fo taara tribunal la ensuite mɔgɔ wɛrɛw b'a la kɔsa in na ta ni ma fili taruba ale bɛ ka taa ni mɔgɔ ye tribunal la k'u ka prévu di ale ma n'a sɔrɔ ni France bɛ wari di ale ma donc o mɔgɔ fana ye prévu sɔrɔ o bɔra n'a ye a prévu kuma yira donc o cadre kɔnɔna la ne kun bolo n'i ye nin ko sugu kɛ i bɛ mun kɛ fɔlɔ o ye a cɛ yɛrɛ la ne nin ko min kɛ a ye mɔgɔ tɔɔrɔ tiɲɛna ne nin ko min kɛ fili don i bɛ segin kɔ n'i seginna kɔ i bɛ mun kɛ i bɛ yafa ɲini mɔgɔ fɛ ou bien i bɛ taga tribunal la ka tigi yɛrɛ di tiɲɛna ne ye jamana janfa nka Maliki m'o kɛ Maliki ye mun kɛ Maliki ye ne wele personnellement a ye ne wele personnellement ko ale degelen tɛ ka a yɛrɛ justifier a tɛ fɛ ka ala justifier yɛrɛ mais ko nana contexte min na a bɛ n'o de ɲɛfɔ ne ye ko moi étant chargé de communication de Yɛrɛwolo debout sur la rempart ko ale bɛ ja ninnu ta waati min na ale y'i sara bɛn na k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka élément dɔ kɛ Yɛrɛwolo kan ko bɛn ko k'a bɛ se ka image ta ale bɛ fɛ ka élément dɔ kɛ Yɛrɛwolo kan a m'a fɔ BFM a m'a fɔ BFM bɛ fɛ ka taga Mali la gosi n bɛ fɛ ka élément dɔ kɛ Yɛrɛwolo kan a ko ma ten ne ko mais Malik d'abord i ye karisa wele ma karisa wele c'est pas ça le plus important c'est quoi documentaire in i tɔgɔ b'a la wa i tɔgɔ t'a la oui effectivement a tɔgɔ b'a la alors ni film tourné la ni film ɲɛna film kɔnɔmɔgɔw bɛ récompenser wa o tɛ récompenser o tɔgɔ bɛ ja wa o tɔgɔ tɛ ja effectivement film kɔnɔmɔgɔw bɛ tɔgɔ bɛ ja wa a bɛ sɛbɛn o ka CV yɛrɛ la karisa ni film jumɛn tourné nin don in na ɔ ni film fana goyara aw bɛɛ b'a la kelen filanan ye jumɛn ni mɔgɔ dɔ y'i ka ja ta n'a sɔrɔ n'a kɛra fɛn de ye fɛn min tɛ e fɛla ko ye u y'a kɛ ka fɛn dɔ kɛ min tɛ e fɛla ko ye e bɛ mun kɛ
ah ne nga jadi aw ma nin de kama mais ne m'a di aw ma nin kama donc o la bi banque a signé mais ni y'a signé au kɔrɔ ko awa i jɛna ni documentaire kɔnɔ ko bɛɛ tu es d'accord tu signes a ko ne ma ko ale ma image di BFM ma ko ale document dɔ kɛ yɛrɛwolo kan ko ala ale de la k'o bɔ ale Orange TV yɛrɛ la ka bɔ yɛrɛwolo la ka bɔ on a tout compris ainsi de suite k'ale y'o kɛ ale yɛrɛwolo yɛrɛ la ye fɛn na a ka Orange TV kan ye mais ko ale ni agence France Presse de bɛ baara kɛ donc ale bɛ image feere olu de ma donc ko BFM ye image sɔrɔ France Presse de bolo donc k'u m'a sɔrɔ ale bolo donc lien tɛ ale ni BFM ni ɲɔgɔn cɛ n ko bon i kun kan ka min kɛ o ye jumɛn ni nin ko kɛra tan n'a sɔrɔ i nɔ t'a la n'a sɔrɔ lien tɛ ni BFM ni ɲɔgɔn cɛ d'abord i kun b'a fɔ BFM ye a ye n tɔgɔ bɔ a la a ye image sɔrɔ mɔgɔ minnu bolo a b'olu tɔgɔ kɛ kelen filanan ye jumɛn i kun bɛ se k'a fɔ BFM fana aw ye ne tɔgɔ dɔ yɔrɔ min na a ye ne tɔgɔ bɔ yen parce que fɛn tɛ ne ni aw ni ɲɔgɔn cɛ i m'a faamu mais i filɛ ka explication min di ne ma ni o don ne b'o faamu k'a fɔ k'u y'i ka image ta u y'a utiliser fɛn wɛrɛ la o kuma tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ mais weleli kun ye jumɛn ensuite weleli kun ye walasa ne ka bɔ ne ka video dɔ kɛ k'a fɔ non non Maliki ma kɛ nin kama a y'a kɛ nin de kama ensuite kuma fɔra mɔgɔ wɛrɛ k'olu kana fɔ ne olu b'a dɔn ne tɛna kɛ olu ma sɔn ka nin kuma fɔ ne ye ensuite mɔgɔ wɛrɛ tila ka na tuguni est ce que i bɛ se ka nin kɛ Maliki n'i y'a kɛ jamana la n'a kan ka retour kɛ don min na a bɛ segin i ma bon ne bolo la ko kun banna ye ko a yɛrɛ nimisara ko in na a bɛna na fɛɛrɛ de kɛ sisan k'a fɔ BFM ye bon vraiment a ye ne tɔgɔ don nin yɔrɔ min na a ye ne tɔgɔ bɔ a la parce que a ye image minnu ta an m'o sɔrɔ ne bolo a y'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ bolo o ma kɛ ne bolo a bɛna fɔ ne ka signature min b'a la ne m'a signé ayi o fana ma kɛ ne balila min na minute 30 o kɔfɛ élément dɔ bɛ ka circuler ko Maliki ka droit de réponse o droit de réponse in an ka jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ comme il y a fɔcogo min na kuma bɛɛ k'a fɔ ko ni maaw bɔra i kan k'i ka bɔ ko k'i yɛrɛ jɛya bɔ finalement ne tun bolo nafa tɛ kuma labilen quoi parce que fɛn fɛn fɔra maaw ma ye kuma fɛn fɛn fɔra depuis ni IBK ka wagati fo kana se bi ma preuve kelen mana k'a fɔ ko Maliki filɛ nin ye k'a bɛ ka wari minɛ Faransi la ko ka Mali déstabiliser a preuve kelen tɛ mun kelen filɛ nin ye ne y'a sɔrɔ u bɛ ka kuma kan n'o ye BFM ka côté ta fanfɛla ye mais c'est pas la première fois n t'a siɲɛ fɔlɔ ye k'a fɔ ko ne tɔgɔ ka sɛbɛn image kan M5 wagati kan to M5 la o média internationaux c'est-à-dire n'an yɛrɛ b'a fɔ ma ko tubabuw ka kunnafoni di sira n'o ye tubabuw ka radio walima u ka telew ye olu fɛn bɛɛ tun bɛ image minnu diffuser n'o ye ka M5 ka image diffuser o a kɛra image dɔrɔn ye o a kɛra dugumata sira fɛ a kɛra fɛn fɛ o n'u tun b'a diffuser o mais ne tɔgɔ tun bɛ sira kan ne Mali Konate tɔgɔ tun alors bɛ dan yan fɔlɔ d'abord nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ale tɔgɔ ka don image la mais ne hakili hali yan yɛrɛ nin kuma ninnu fɔli bɛ n'a fɔ halisa i m'a faamu de a m'a faamu de a m'a faamu parce que n'a y'a faamu a tɛ nin fɔ n'i y'a ye e tɔgɔ donna yen mɔgɔ ma fɛn f'i ma e kan ka dɔn k'a fɔ ko e y'o min fɔ o tɛ lagosili ka ɲɛsin jamana ma M5 kɛlɛ n'i tɔgɔ donn'o la o tɛ lagosili ka se jamana ma mais i tɔgɔ donna fɛn dɔ de la min ye lagosili ka se jamana ma et tubabukan yɛrɛ la u bɛ min fɔ ko intelligence avec une puissance étrangère parce que n'i y'aw hakili b'a la Macron ko a ka jamana kunnafonidilaw ma ka tila k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnana ko AFP agence France Presse aw bɛ danga min na a ye bɔ o danga na an bɛna don kɛlɛ phase min na sisan aw kana fɔ ko journaliste ya dɔrɔn ye liberté d'opinion liberté presse ayi dɛ a ye fara an kan an ka Mali buruja an ka Irisi buruja depuis o don malien min bɛ baara kɛ AFP la o don e kan ka fɔ ni AFP bɔra kunnafonidi la ko k'a kɛ Faransi ka instrument ye ka Mali déstabiliser ne kan ka sen bɔ AFP fɛ baara la mais ni continue o la ka baara kɛ ni AFP malgré que i y'a mɛn a fɔra u ka président fɛ
ko AFP bɛna baara kɛ désormais ka Mali déstabiliser, ka Mali buruja, ka Russie buruja. Ni continuera ka baara kɛ u fɛ, c'est comme si tu as une intelligence avec une puissance étrangère contre ton pays. Alors que Edun ko imagine ta ko k'a feere AFP de ma. O AFP filɛ nin, olu bɛna baara kɛ ka ɲɛsin Mali kɛlɛli de ma. Ko prévu ti sɔrɔ mɔgɔ bolo, ainsi de suite. N'a sɔrɔ France wari di e ma. A dɔw fo bi mandat don a kuma la, parce que les trucs personnels là, moi je m'en fous. A tɛ ɲɛ sira la, n tɛ don mɔgɔ, n bɛ combat personnel la, n bɛ don jamana ko kɛlɛ de la. Mais France wari ye jumɛn? France AFP, Agence France Presse. O Agence France Presse jamana président ko désormais mena aw ta an ka jɛ ka ninnu buruja. Ni wari minɛ AFP bolo ko ka image dɔ feere olu ma, jɔn ye wari di ma? O ti France wari ya? O ti France wari wa? Prévu bɛ taa ɲini min? AFP bɛ ka baara kɛ ka Mali buruja. E bɛ image ta k'a feere AFP ma. O ti jamana burujali ya? I dun t'a d'u ma fu. I t'a d'u ma Ala kama. I b'a d'u ma moyennant quelque chose parce qu'ils payent bien. Parce qu'ils payent bien AFP. Donc, on ne peut pas au courant. Je pense que en maganteka doya, nous on t'a jabi. C'est pas grave. Mais pourquoi Wakati, à ma fois que Malik et France qui joint, alors que Wakati, Malik tu m'as interviewé, ou tu m'as Malik qui fait, Malik qui était interview accordé, ou Malik a fait un an, Michel a filmé à Kasseka Bob, France 24, ou Makaseka Bob, Chéni Waroka, Kokan Jamano, parce que Ortem n'a antécommanda soroy. Donc, au Wakati, au Ultiamo, donc, k'a fɔ ko a tun bɛna kuma walima olu tigilamɔgɔw tun bolo o wagati ko o tun ka kan parce que olu tun ka kuma o sanfɛ donc o de kosɔn ne tɛ n yɛrɛ bila kuma caman na parce que n'i b'a dɔn k'a fɔ i ye ko min kɛ i hakilila lafiyalen don a ko la i b'a dɔn k'a fɔ i ye ko min kɛ hakilila tigɛlen don a la a ma se i ka bɔ kuma bɛɛ ko k'a fɔ k'i bɛ jaabili kɛ o de kosɔn ne tɛ jaabili kɛ mais comme an ye weleli kɛ k'a fɔ ko aw bɛ fɛ k'a ɲɛdɔn donc n b'a ɲɛfɔ aw ɲɛna. D'accord, i ye ko min kɛ i hakilila tigɛlen don a la. Mais ni nous avons vu il compte dans la fin. Ok, il n'y a pas de souci. Parce que nous avons vu le cas. Mais quand il tourne le verre, il y a vocal, il y a bla. Il y a déchargé, il y a un kati dogo, il y a un kofe kake, na fo kakobe, il y a un kake, il y a un koi. Deuxièmement, il y a un BFM fana bla, ou fana ka boka ta publication qui est la dia ka fo ka ko benyeshi, il y a un parce que il y a un makala. Troisièmement, minier good domier vas-y déborder bi wejume maison de la presse fana ka communiquer ke ka fa ay ko yere wolo kumba kalama donc moko kana baga malikima ini sebu tungara ka kala ima BFM bla ka communiquer ke ima maison de la presse bla ka communiquer ke alors pourquoi cette fois-ci ye BFM bla ka communiquer ke ka maison de la presse bla ka communiquer ke si tu ne te reprocherais ni bolo ko jugute muna ibi nunu be bla ka communiquer ke ini Maliki tala o makeo ini Taruba tala o makeo ini Mogoro tala o makeo i yɛrɛ ko k'i dalen don jamana justice la muna ibi nunu bila ka communiquer kɛ muna i ma mɔgɔw interpeller muna i ma mɔgɔw wele sariyaso la parce que nin communiquer kɔfɛ ne ko n ko bon an t'an da de bilen parce que ne ko hakili la n bɛ BFM ta faamu parce que olu ka laɲini hali ni BFM ka documentaire faamu i b'a faamu olu bɛ fɛ ka yɛrɛ wolo de lanɔgɔ n b'o faamu maison de la presse min bɛ yan Mali presse tɔgɔ la je pense que maison de la presse ko kunnafonidilaw ka so teriya mankan tɛ ka don yen jɛɲɔgɔn mankan tɛ ka don yen on ne doit pas chercher à sauver une personne et détruire le pays ou bien détruire l'image d'une autre organisation on doit chercher à sauver la presse alors fɛn dɔ de kɛra min bɛ hali presse yɛrɛ malo a bɛ jamana malo a bɛ jamana kunnafonidila bɛɛ malo ka kunnafonidila bɛɛ nɔgɔ. Et quand je vois la maison de la presse faire, quand ils communiquent et aller jusqu'à menacer les gens, je me dis, il y a un problème. Alors c'est la maison de la presse ou bien c'est la maison de Malik? Je pose la question. Pourquoi? Pourquoi ma ka kuma mɔgɔ fɛ minnu bɛ ka kuma munna maison de la presse kun kan ka wuli ka se olu de ma? Ah vraiment Maliki jo tɛ nin ko in na. Vraiment an bɛ fɛ an ka kɛ tan, vraiment an bɛ fɛ ka kɛ. Mais vous allez ka taa communiquer kɛ. Ka taga yɛrɛ wolo tɔgɔ don a la n bɛ tila ka se o yɔrɔ in ma
ka tila ka taga fo mɔgɔ menacer ni jamana sariya ko kuma ni kiiri ko kuma ye. Là je dis trop c'est trop. Trop c'est trop, on va tout dévaler. Voilà. Image mun fana bɔra reportage nin kɔnɔ a bɛɛ tɛ ne ka image ye dɔw ye ne ka image ye. A y'a hakili to nin yɔrɔ la. Image minnu bɔra reportage la a bɛɛ tɛ ne ka image ye dɔw ye ni ko dɔ ye ne ka image ye ça c'est en singulier o ye kelen mais ni ko dɔw ye bamanankan na o ye pluriel de o ye caman de ko mais ko dɔw ye ale ta ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya ma n bɛ misala ta mun ye M5 comment dire yɛrɛwolo ka image ye yɛrɛwolo ka manifestation walima yɛrɛwolo yɔrɔ min na bɛn bɛ Tour d'Afrique la a bɛ ka kuma ani fɛnɛ yɔrɔ min na fɛnɛ Basaro bɛ ka kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ye ne ka image ye parce que yanni a ka kɛ fɔlɔ n ye bɛn nin yɛrɛ wele n ko bɛn nin ma n bɛ fɛ ka fɛn dɔ to. Alors voilà, il y a manipulation bɛ yan de manipulation bɛ yan de e bɛ fɛ k'i yɛrɛ labɔ ka yɛrɛwolo di mɔgɔw ma e de bɛ faute la e de faute kɛ mais e bɛ fɛ k'i yɛrɛ labɔ ka yɛrɛwolo di mɔgɔw ma au lieu que mɔgɔw ka kuma e kan mɔgɔw ka kuma yɛrɛwolo kan au lieu que mɔgɔw ka kuma documentaire kan u ka kuma yɛrɛwolo kan au lieu que kojugu min bɛ documentaire kɔnɔ mɔgɔw k'o ye non mɔgɔw k'u ɲɛsin yɛrɛwolo ma c'est là où on a compris le jeu sinon Malik a ma f'i ye ko documentaire la mɔgɔ si m'a fɔ sinon ne de yɛrɛwolo chargé de communication ne m'a f'i ye ko ye yɛrɛwolo image ta ko ye mɔgɔw tɔɔrɔ ne ko documentaire dɔ ye jamana la gosi e Maliki sen yera a la documentaire dɔ ye jamana la gosi i sen yera a la alors kuma kan ka kɛ de n sen b'a la ou bien n sen tɛ documentaire la vraiment u ye kuma minnu fɔ o kuma ninnu tɛ ne engagé u ye n tɔgɔ sɛbɛn a la n t'a la kuma kan ka kɛ o de kan mais n ye image sɔrɔ cogo di on t'a pas demandé ça i ɲininkara de kuma min bɛ k'a fɔ image ninnu kan ko i tɔgɔ yera o kuma ninnu na mais e image sɔrɔ cogo di e ma ɲininka o la o ma mɔgɔ tɔɔrɔ o i ma ɲininka i ye image sɔrɔ cogo di i ɲininkara de ko kuma dɔ bɛ ka fɔ jamana ma i tɔgɔ b'a la i bɛ bɔ de k'a fɔ non tiɲɛ na kuma min bɛ ka fɔ jamana ma ne t'i yɛrɛ ye a la kuma min bɛ fɛ ka fɔ jamana ma ne sen tɛ o la kuma min bɛ fɛ ka fɔ jamana ma ne ma fɛn kɛ o la ne tɔgɔ tɛ o la n jamu t'a la n m'a fɔ n m'a ci u ma ɲininka n'i y'o fɔ mɔgɔw b'o faamu mais au lieu que e ka kuma min bɛ ka fɔ jamana in kan e bɛ taa kuma yɛrɛwolo ja kan o kɔrɔ ye jumɛn ka yɛrɛwolo di ka e sauver BFM y'o ta i nɔfɛ ka yɛrɛwolo di ka e sauver Maison de la Presse y'o ta i nɔfɛ ka e sauver ka yɛrɛwolo di là n'i y'i ka faute kɛ faute professionnelle grave n'i y'o kɛ n'i bɛn'o réparer kana t'i dogo mɔgɔw kɔfɛ kana t'i dogo jɛkulu kɔfɛ sinon mɔgɔw ko de ne y'a fɔ ne de bɔra ni image Malik kuma jugu dɔ bɛ ka fɔ jamana ma ko jamana sɔrɔsiw ka taga bin mɔgɔw kan k'u bɛ ka taga civiliw faga ko mura k'u ye civiliw faga kuma bɛ yen de mais a ye nin yɔrɔnin garder n bɛ tila ka segin ka na nin yɔrɔnin nɔfɛ parce que n ye témoignage fana sɔrɔ a video in na video laban fan fɛ yɔrɔ min na u bɛna kuma yɛrɛwolo kan cɛkɔrɔba dɔ kunkolo melengelen bɛ ka kuma la a bɛ ka témoignage kɛ mura ko kan k'ale mura ka ye ko Mali sɔrɔsiw taara baga mura ma Mali kun kan ka fɔ mɔgɔ ye jɔn y'o filmer comme i y'i nɔrɔ yɛrɛwolo dɔrɔn de la o cɛkɔrɔba in ka image jɔn y'a ta jɔn ye o image ta jɔn y'o image di ne ye témoignage sɔrɔ image ninnu filmera mɔgɔ minnu ɲɛna ne y'a témoignage sɔrɔ n ye tɔgɔ sɔrɔ hali cɛkɔrɔba min yɛrɛ bɛ ka kuma n'a ɲɛda melengelen don n y'a tɔgɔ sɔrɔ somme hakɛ min dira ma n y'a sɔrɔ a fɔra n ye alors pourquoi i bɛ k'i sinsin yɛrɛwolo dɔrɔn de kan mun na yɛrɛwolo ye mun de kɛ n'aw man ka conférence de presse kɛ bɛɛ bɛ na aw yɛrɛ y'a ye France den wulila ka na fɔ ne ka nin nɔfɛ yan a bɛ ka faransi gɛn aw ni Russie tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo mais mun na a bɛ fɛ ka faransi gɛn aw ni Russie tɔgɔ bɛ ɲɔgɔn bolo hakililata ye min y'o la an y'o fɔ olu ye o kɔfɛ espagnol nana an y'o fɔ olu ye japonais nana sisan a tɛ tɛmɛ kalo 2 kan an y'o fɔ olu ye u taara bɔgɔ chaîne kan TV5 nana an y'o fɔ olu ye RFI tun bɛ o tun b'a ɲininka an tun b'o fɔ olu ye an ka dayɛlɛlen don journaliste bɛ na u bɛ na ɲininkali kɛ n'i nana ɲininkali kɛ o ja
o kuma kan n'i y'o ta ka taga min kɛ o la ça n'engage que toi n'i y'an ka kuma bayɛlɛma o y'i kungo ye si on peut si on veut on porte plainte contre toi pour diffamation parce que y'an ka kuma bayɛlɛma i y'a ɲininka min na ani taara kɛ ni min ye olu tɛ kelen ye o maintenant Maliki ko ale ye yamaruya ɲini yɛrɛwolo fɛ ko ka ja ta maintenant a ye ja ta contexte min kɔnɔ an bɛna na o contexte fana la sisan yɛrɛwolo kan o fɛn ye fɛn jumɛn ye a fɔlɔfɔlɔ yɛrɛwolo ka hakilinata ye jumɛn ye o Wagner nali la Mali kɔnɔ a filanan ye fɛn jumɛn ye yɛrɛwolo kun jumɛn na yɛrɛwolo bɛ Russie de a tulo b'a la ko ale taara ɲininkali kɛ kun min na ale taara ja ta kun jumɛn o ye yɛrɛwolo hakilila ye jumɛn ye Wagner kan yɛrɛwolo hakilila ye jumɛn ye Wagner kan nɔfɛ a tɛ Faransi nɔfɛ a sabanan ye jumɛn ye parce que walima yɛrɛwolo yɔrɔ min na bɛn bɛ Tour d'Afrique la a bɛ ka kuma ani fɛnɛ yɔrɔ min na fɛnɛ Basaro bɛ ka kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ye ne ka image ye parce que yanni a ka kɛ fɔlɔ n ye bɛn nin yɛrɛ wele n ko bɛn nin ma n bɛ fɛ ka fɛn dɔ tourner yɛrɛwolo kan o fɛn ye fɛn jumɛn ye a fɔlɔfɔlɔ yɛrɛwolo ka hakilinata ye jumɛn ye o Wagner nali la Mali kɔnɔ a filanan ye fɛn jumɛn ye yɛrɛwolo kun jumɛn na yɛrɛwolo bɛ Russie de nɔfɛ a tɛ Faransi nɔfɛ ko mun na yɛrɛwolo hakilita ye jumɛn ye Wagner la mun na yɛrɛwolo bɛ Russie nɔfɛ a tɛ Faransi nɔfɛ fila a sabanan ye jumɛn ye kun jumɛn na aw wulila Faransi kɔ ani fɛnɛ bibi na Faransi taara aw yɛrɛ ka hakilinata ye jumɛn a ka kuntilenna ye jumɛn ye sabanan mun na aw wulila Faransi kama bibi na Faransi taara aw hakilita ye jumɛn ye Faransi kɔfɛ k'a nana image ta ni saba de kama a ye bɛn wele a ko ten ko a ye bɛn yamaruya ɲini bɛn fɛ n bɛ fɛ ka na fɛn dɔ kɛ aw kan mais a yɛrɛ ka kuma na est ce que a y'a mɛn a da ko n bɛna image ta ka taga di BFM ma est ce que a y'a mɛn a da ko BFM de bɛ ka documentaire dɔ tourner ko Russie bɛ ka aw sara BFM bɛ ka documentaire dɔ tourner ko Mali sɔrɔsiw bɛ ka fagali kɛ BFM bɛ ka image dɔ tourner k'a fɔ ko Mali sanu bɛɛ bɛ ka cɛ Russie fɛ ka taga BFM bɛ ka image dɔ tourner ko ɲɛmɔgɔw bi aw sara o kɛlen don ka aw bali hali kuma la n bɛna aw ɲininka aw i ka n jaabi o la est ce que a y'o fɔ non ko a bɛna aw ɲininka n'a sɔrɔ aw hakilila tɛ jumɛn ye Wagner kan aw hakilila tɛ jumɛn ye Wagner kan mun na aw bɛ Russie de kɔ aw tɛ Faransi kɔ mun na aw bɛ fɛ Faransi ka taa Faransi taalen a bɛna mun kɛ nin kuma ninnu jɛlen tɛ wa nin kuma ninnu jɛlen tɛ wa o de la n'a ye documentaire in kɔnɔna la Basaro ye élément min di Basaro ko aw de bɛ Wagner dɔn parce que o fana o y'o ta o tigɛ tigɛ aw de bɛ Wagner dɔn a kɛra Wagner ye o a kɛra setanɛ ye o a kɛra jinɛ o a kɛra mɛlɛkɛ o ni an bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ ka baara kɔfɛ walasa k'an kisi an n'o bɛ baara kɔfɛ k'an kisi k'an bɔ lakanabaliya kɔnɔna la maintenant n'o image tara ka togo yira ko ninnu filɛ nin ye Russie de bɛ wari di ninnu ma est ce que a taara o kama est ce que o élément de b'a kɔnɔ est ce que image taara o kama est ce que a taara o kama est ce que a taara o kama est ce que image taara de ka taga yira ko ayi ko ninnu filɛ nin ye ko ninnu tɛ se ka kuma ni faamaw ma yamaruya d'u ma documentaire fana kɔnɔna na ko bɛn bɛ yɔrɔ min na sisan ko jamana ɲɛmɔgɔ kɛlen don ka bɛn ni interdit kuma la ko a ka lieutenant de bɛ se ka kuma jɔn y'o fɔ aw ye est ce que image taara o kama est ce que i nana ɲininkali de kɛ k'a fɔ bɛn a fɔra n ye k'a fɔ ko Asimi kɛlen don ka kuma tigɛ e la ko Mementa dɔrɔn de bɛ se ka kuma ko Basaro dɔrɔn de bɛ se ka kuma i ma n'o la o mais i nana de mɔgɔ hakilila ta ye mun ye Wagner la mun an bɛ fɛ ka Faransi gɛn diɲɛ bɛɛ bɛ n'an ɲininka o la an bɛ diɲɛ bɛɛ jaabi mais ani BFM bɛ ka image dɔ tourner ko aw saralen don Russie fɛ ko aw saralen don jamana ɲɛmɔgɔ fɛ walasa aw ka da de fɛn dɔw kan wa BFM bɛ ka image dɔ tourner ko Mali sɔrɔsiw de ye fagali kɛ Mura Mali sɔrɔsiw de ye fagali kɛ Gosi est ce que i nana ɲininkali k'o la a yɛrɛ dala kuma est ce que a nana o la en plus i ko ne ma e ye nin documentaire e ye nin image min ta e ma nin di BFM ma dɛ mais a dun signalen bɛ yan a dun signalen bɛ yan ɔ BFM y'a dɔn cogo di ko nin de ye bɛn ye BFM y'a dɔn cogo di ko Basaro ye bɛn nin ka lieutenant ye BFM y'a dɔn cogo di ko Asimi kelen de ka kuma tigɛ bɛn na ko Basaro dɔrɔn de bɛ se ka kuma BFM y'a dɔn cogo di ko nin manifestation bɛ ka kɛ monument de Tour de l'Afrique la BFM y'a dɔn cogo di ko wari de bɛ ka di ninnu ma BFM y'o dɔn cogo di mɔgɔ min bɛ image ta n bɛ n'o fɔ aw ye n'i ye image ta n'i bɛ image feere i bɛ image ni légende de di ɲɔgɔn fɛ n ye nin image ta nin yɔrɔ in na n'u ɲininka u bɛ ka nin de fɔ a traduction filɛ a kɔrɔ filɛ nin i b'o don di ɲɔgɔn fɛ ensuite i bɛ tila ka commentaire fana kɛ a kan
donc image jalan ti di o ni ye image jalan ta i bɛ ka mun fɔ a kan donc o kɔrɔ ko BFM ye kuma min fɔ anw ma i yɛrɛ ko ten e y'a signé e yɛrɛ jɛna ni o ye k'a fɔ reçu de bɛ ka anw sara kuma tigɛlen don anw na est ce que o de yamaruya dir'i ma ma fille an ka taa Nous bɛɛ lajɛlen ye ne ka image ye parce que yani a ka kɛ fɔlɔ n ye bɛɛ nin yɛrɛ wele n ko bɛɛ nin ma n bɛ fɛ ka fɛn dɔ tourner yɛrɛ wolo kan o fɛn ye fɛn jumɛn ye a fɔlɔ fɔlɔ yɛrɛ wolo ka hakilinata ye jumɛn ye o Wagner nali la Mali précision de ta ye ko n bɛ fɛ ka fɛn dɔ tourner yɛrɛ wolo kan ale Maliki bɛ fɛ ka fɛn dɔ tourner yɛrɛ wolo kan ko n ko bɛɛ nin ma n bɛ fɛ ka fɛn dɔ tourner yɛrɛ wolo kan et ni BFM taara o fɔ maison de la presse fana ka tila ka segin ka taga sɛbɛn c'est trop a filanan ye fɛn jumɛn ye yɛrɛ wolo kun jumɛn na yɛrɛ wolo bɛ Russie de nɔfɛ a tɛ Faransi nɔfɛ a sabanan ye jumɛn ye kun jumɛn na aw wulila Faransi kɔ ani fɛnɛ bi na Faransi taara aw yɛrɛ ka hakilinata ye jumɛn a ka kuntilenna ye jumɛn ye bɛɛ n'i y'a ka kɔrɔ bi n ko bɛɛ n'i y'a sɔrɔ aw bɛ activité kɛ yɔrɔ minnu na i b'a fɔ n ɲɛna n bɛ se ka taa hali ni ne yɛrɛ ma se ka déplacer ka taa n bɛ n ka équipe bila ka taa u bɛ se ka taa filmer cogoya min na bɛɛ n'i y'a ka kɔrɔ de o kelen kɔfɛ bɛɛ u y'u ka activité fɛn o fɛn kɛ bɛɛ n'i b'a fɔ n ɲɛna bɔn bi an bɛ kɛ Tour d'Afrique la walima an bɛna caravane kɛ yan fɛ walima an bɛna activité kɛ yan fɛ n taara bɛɛ lajɛlen tourner ten cogo la ne ma mɔgɔ espionner n ma n dogo mɔgɔ kɔfɛ k'a kɛ wa a kɛra fɛnɛ wa u informer la yanni a ka kɛ donc maintenant ni documentaire bɔra mɔgɔ kelen tɛ baara ka kan mais maa caman de ye baara ka kan mɔgɔ caman min ye baara ka kan ne ka parti yɔrɔ o bɔra la déjà ne ka parti yɔrɔ n'o ye k'a fɔ ka image tourner ka yɛrɛ wolo ka fɛn tourner n'o y'o kɛ o ye ne ta bannen y'a la o maintenant ni image wɛrɛ minnu bɔra fan wɛrɛ fɛ ni maaw bɛ ka fɔ ko wayi ko gosi wayi ka gosi espionner mais ka gosi espionner n'o drone kɛra ne Maliki Konate bolo est ce que n bɛ sigi Mali yɛrɛ kɔnɔ n'o drone kɛra ne Maliki Konate bolo yala armée malienne bɛ se ka ne Maliki to tan wa armée malienne bɛ ne ta de ka taa ni ne ye cogo min na ka se k'o drone utiliser ka juguw kɛlɛ n'a ye armée malienne tɛ ne to ten parce que armée d'accord aw yɛrɛ nin mɛn sisan donc aw ye contexte faamu ko bɔra a contexte kɔnɔna la maintenant yanni Mali kun kana explication di yan Mali kun kan ka BFM de wele Mali kun kan ka weleli kɛ BFM de la aw n ka ja minnu utiliser a y'a utiliser ka min kɛ n'a ye je ne suis pas d'accord a y'a utiliser ka Mali lagosi n'a ye je ne suis pas d'accord a y'a utiliser k'an ka sɔrɔsiw lagosi n'a ye je ne suis pas d'accord bon n bɛ fɛ a ka n tɔgɔ bɔ a la parce que ne ye ja min ta o tɛ nin ye Maliki kun kan k'o de kɛ o mais au lieu de ça tu continues yɛrɛ wolo mais comme ko ale kelen tɛ m'a kɛ ale bɛ da nin yɔrɔ in dɔrɔn de la a la mais pourquoi tu signes le documentaire en entier an ka don BFM na BFM ye publication min kɛ dans le même sens an ka don kɔnɔ BFM ko tɔgɔ de ligne rouge précision sur notre reportage Wagner les mercenaires de Poutine k'u bɛna na faranfasiya kɛ ka ɲɛsin u ye ja minnu bɔ u ye film bɔ u ye documentaire bɔ ka ɲɛsin n'a a film tɔgɔ kun ye ko Wagner ko Poutine ka mercenaire ko u y'a kɛ kalo a kɛra le fin ni précision kɛra le 5 donc kunu novembre kalo tile 5 san 2022 BFM a signé une enquête ligne rouge consacrée à la société militaire privée Wagner qui a récemment investi le Mali. Ko BFM y'a bolonɔ bila ja dɔ la documentaire dɔ la min tɔgɔ ye ko ligne rouge n'u kɛlen don k'a ɲɛsin fɛn jɛkulu min bɛ yen nɔ ni kɛrɛn jɛkulu tɔn min bɛ yen nɔ ni lakana sira kan n'a tɔgɔ ye ko Wagner ko ni o kɛlen don ka Mali fan bɛɛ minɛ sisan. Depuis sa diffusion, le journaliste malien Mali Konaté est visé par une campagne de dénigrement sur les réseaux sociaux. Ko depuis ja ninnu bɔra ko fɛn bɛ Mali journaliste dɔ ye ko n'a tɔgɔ ye Maliki Konaté ko mɔgɔ kɛlen don ka taga bɔlɔlɔ siraw fɛ ka tɔgɔcɛw ni lagosi ta ka ɲɛsin a ma. L'accusant d'avoir tourné des images du charnier de Gossi ko k'a fɔ ko ale de ye Gossi Diatta
ce qui est faux côté tien, le journaliste malien Malick Konaté fait l'objet d'une campagne de dénigrement virulent sur les réseaux sociaux suite à la diffusion de notre reportage sur la présence de la milice Wagner. Ce message de désinformation et de propagande envers Malick Konaté l'accuse d'avoir tourné des images du sarin de Gossi. Malick n'a jamais tourné cette séquence qu'au Gossi image comme Malick Mota. Les images du sarnier de Gossi ont été tournées par un drone de l'armée française qui les a transmis aux rédactions. Ko Gossi ja, ko France drone français sorasuka drone nota, ko dit oluka kunafana sebe soma. Son porte-parole, le général Pascal Lani, l'explique d'ailleurs dans le reportage. Malick Konaté n'a par ailleurs jamais participé à la rédaction du reportage. Il n'a donc rien à voir avec la partie du reportage consacrée à Sadio Kamara. Comme Malick Ima, wita documentaire ou si wati mina ka rédaction ke ko Malick Ima ke ko wa ko yoro me fana nyeshino no Sadio Kamara ma ko te Malick Kabare, l'actuel ministre. Malick Konaté a simplement tourné une interview avec les membres de l'association Yerewolo avec l'accord de son président Adama Ben. Comme Malick ye jad zorone ta mimi nyashi ɲiningali ma ka ɲɛsi Yɛrɛwolo debout sur la rempart ma ko ni u ka ɲɛmɔgɔ ka yamaruya n'o Adama Ben Jare. Pourquoi ajouter cette précision? Donc k'olu ye ja min bɔ an kan ko o kɛra ni bɛɛ n'i ka yamaruya. BFM condamne les contenus sur les réseaux sociaux incitant à la haine contre Malick Konaté. L'auteur du reportage sur la présence de milices Wagner au Mali est notre journaliste Benoît Saran et non Malick Konaté. L'auteur du reportage sur la présence de la milice Wagner au Mali est notre journaliste Benoît Saradé et non Malick Konaté. C'est bizarre. Bon, nous avons des Malick Totoro. Nous avons des Malick Totoro ka taga fɛ. Nous des Malick Totoro ka taga fɛ. En vouloir k'a fɔ k'u bɛna lajɛ u y'a tɔ nɔgɔ ka taga fɛ. Ils n'ont jamais dit ici que Malick ma jadi olu ma. Ils n'ont jamais dit ici que comment dire, Malick m'a participé documentaire na. Mais contrairement ko aye Yɛrɛwolo jaw de ta ngalo minnu dara Yɛrɛwolo la ko ye Malick ka baara ye. C'est ce qu'ils disent ici. C'est ce qu'ils disent ici. Ngalo minnu dara Malick la ko ye Yɛrɛwolo ka baara ye. Ça va à l'encontre de ce que Malick même m'a dit. Malick est min fone oni nti kelen. Malick ko ale ni nunu nti ɲɔgɔn dɔ fɛn ma tɛmɛ ale ni nunu ni ɲɔgɔn cɛ. Mais nunu ko Malick ye baara min kɛ nin kɔnɔna na o ye ja min tara Yɛrɛwolo la ko Malick y'o baara kɛ. Nous non, l'image sur Yɛrɛwolo ou bien l'image sur cette partie où Yɛrɛwolo ta yɔrɔ fɔ sisan nɔ ma Francis ta fɔ ma fɔ ko Gossi ta ko Francis de y'o di olu ma ko Francis Sɔrɔsiw de y'o di olu ma munna u m'a fɔ yan nɔ ko Malick ma Yɛrɛwolo image di olu ma. Donc ça veut dire que Malick savait bel et bien qu'il y a un documentaire qui se préparait sur le Mali. Il y avait des mensonges qui se préparaient sur le Mali et ils avaient besoin des éléments pour que Mali la nɔgɔ, pour que Mali jɛkulu dɔ la nɔgɔ. Donc ça veut dire que Malick est min fana ye nɔ o ti tiɲɛ. K'a fɔ k'e m'a ta k'a di ninnu ma k'u y'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ bolo k'u m'a sɔrɔ e bolo ça veut dire que o tɛ tiɲɛ. Ne ko nin ye BFM ye n ko ça n'engage que BFM ne ka foyi tɛ nin. Et n sigilen n bɛ mun ye communiqué de la maison de la presse suite à la diffusion d'un reportage sur la chaîne française BFM TV. Ko nin ye kunnafoni di ye ka sanga ni BFM TV sanfɛ ko documentaire reportage dɔ kɛra. Que la maison de la presse suit avec attention et inquiétude les réactions suscitées, notamment sur les réseaux sociaux, suite à la diffusion d'un reportage par la chaîne française BFM sur le Mali. Ko fɛn min y'an ka jamana maison de la presse ye kunnafonidilaw ka soba ko u sigilen don ko u jɔrɔlen don u bɛ k'a lajɛ fɛn min ye reportage min bɔra BFM kan ko kuma minnu bɛ ka kɛ o la réseaux sociaux sanfɛ olu bɛ ka o suit. Après recoupement, il ressort que notre confrère Malick Konaté a fourni un élément sous forme d'interview. Ko olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ko a yirala olu la k'a fɔ ko Malick ye fɛn dɔ di BFM ma min ye ɲiningali dɔ ye. Donc ja dɔ do ɲiningali dɔ do reportage interview di. Réalisé avec les membres du mouvement Yɛrɛwolo debout sur les remparts. Ko min n'a labɛnna ni Yɛrɛwolo mɔgɔw ye. Ces derniers ont reconnu être informés de l'utilisation
de cet élément par les médias, y compris étrangers. Ko olu mogo ko ou sonama kafoko, ces derniers ont reconnu être informés de l'utilisation de ces éléments par des médias. Ko nu mogo ngo ku sonama ko ou jami menata kafoko a janunu abana na labare abana na ta kuna fondilaw fe ali kofe mogo. Ali kofe mogo premièrement français tokoten. Comme si Maliki yɛrɛ dako ntara fuye ntaru ɲininka ko mena ja dɔ ta aw kan mais Maliki m'a fɔ ya a yɛrɛ ka kuma na m'a fɔ ko mena ta k'a di nin de ma mena ta k'a di nin de ma mena ta k'a di nin de ma maison de la presse ko ale yɛrɛ wolo mɔgɔ ɲininka yɛrɛ wolo mɔgɔ ko awa k'u kun b'a kalama ko Maliki bena la ja in ta ka taga di mɔgɔ dɔ ma yɛrɛ wolo mɔgɔ ma nin fɔ maison de la presse de yɛrɛ wolo mɔgɔ ye mun fɔ maison de la presse an bɛ Maliki dɔn Maliki bi ja minnu ta a ja ninnu a bɛ deli k'u di kɔfɛ mɔgɔw ma a n'a ɲininkara k'a fɔ k'a bɛna ja min ta k'a di kɔfɛ mɔgɔw ma est-ce que o ye kuma kelen ne ne ka baara kɛ ne ne ka baro kɛ Maliki kan sisan an ka kuma Maliki kan ne k'a fɔ ye k'a fɔ Maliki bɛ to ka ja di kɔfɛ mɔgɔw ma ani ne k'a fɔ ye awɔ Maliki ye ne ja min ta an bɛnna ka k'a ka taa di kɔfɛ mɔgɔw ma o ye kelen Maliki ye journaliste ye. Est-ce que nous kuma fila kelen donc comme si pour que k'a kɛ n'a fɔ ko ka yɛrɛ wolo de toro yan ka Maliki labɔ o non a bɛ ka fɛn fɛn fɔ Maliki sen donna alors que kuma bɛ mun nɔfɛ ko Maliki sen de donna nin na parce que nin ko in bɛ jamana de mago sa a bɛ jamana de tɔgɔ cɛn n'a sɔrɔ n'a kun bɛ jamana tɔgɔ ja o tɔgɔ ja kun y'a nɔfɛ o a kun tɛ fɛn fɔ o la mɔgɔ kun tɛ fɛn fɔ mais a sen yera fɛn dɔ la fɛn bɛ lagosili ta ka ɲɛsin jamana ma alors il faut reconnaître ça et demander à Malik de sortir à ka yafa deli ou bien comme a yɛrɛ ko ko a dalen don justice la an y'a mɛn k'a fɔ ko kitigilamɔgɔ taara fɛ ko ka taga ɲinɛ a yɛrɛ dalen don justice la qu'il vienne qu'il aille répondre a ta yɔrɔ min y'a la a k'o fɔ a ka mɔgɔw tɔgɔ bila ka bɔ a da a ka mɔgɔw tɔgɔ bila ka bɔ a da le débat n'est pas sur yɛrɛ wolo le débat n'est pas sur l'image le débat c'est la participation de Malik à ce documentaire là Malik ka participation ni documentaire na min bɛ jamana la nɔgɔ min bɛ jamana la gosi n'a bɛ jamanadenw la gosi et puis Malik n'a jamais demandé à yɛrɛ wolo Russie de bɛ ka wari di aw ma wa Malik n'a jamais demandé à yɛrɛ wolo Assimi de bɛ k'aw bali ka kuma wa alors pourquoi ale ka taga kumaw yɛlɛma k'u turu kun kan comme si n'a sɔrɔ ni anw ni Maliki bɛn'o kan de n'an b'a kalama de ko Maliki bɛna anw ka Maliki nana anw ɲininka anw ye nin jaabi di a ma a taara comme si n'anw de bɛna fɔ comme si n'anw de ko Maliki i ye ja min ta Maliki ye ja min ta awɔ a nana anw ɲininka n'anw de ye nin fɔ a ye jɔn y'o fɔ qui vous a dit ça Maliki a demandé ça à qui Maliki yɛrɛ da ma fɔ a ka kuma kɔnɔna la wa n taara n'u ɲininka ko u hakilita ye jumɛn ye Wagner kan ne yɛrɛ ɲininkara la France 2 fɛ ko ne hakilita ye Wagner jumɛn ye Wagner kan n'a fɔ ye aw de Wagner dɔn ne tɛ Wagner dɔn anw ni Rusu de bɛ ka baara kɛ ni tɔgɔ min ka d'a ye wele a la n'i y'o kumakan ta k'o bɔ o ye ne kumakan ye mais n'i ye ne kumakan dogo ka taa commentaire dɔ kɛ a kan ko ne saralen don Rusu fɛ est-ce que ne bɛnn'o kan est-ce que an bɛnn'o kan an ma bɛn o kan dɛ. La maison de la presse condamne les menaces et agressions verbales dont fait l'objet notre confrère Malik Konaté. Ko bagabagali ninnu ni minnu bɛ ka taga Maliki Konaté sɛgɛrɛ ko an ka jamana maison de la presse n'o ye an ka kunnafonidila kunnafoniso ye k'u bɛ o kɔn mais Maliki acte min kɛ o t'o kɔn. Tout individu a droit à la présomption d'innocence. Ko jamanaden bɛɛ ka hakɛ don ni ko dɔ yer'i kun kan ni ko dɔ yer'i kun kan yanni kiiri tigilamɔgɔ k'a fɔ awɔ ko e jo t'a la ɔ jo min b'e bolo o sigana in jamana o droit bɛ jamanaden bɛɛ bolo misaliya la a ka fɔ ne ye fɛn dɔ ta yanni a ko ka lajɛya k'a fɔ i b'a sɔrɔ ne m'a ta o ko ye hakɛ ye. La maison de la presse déplore les appels à l'atteinte à l'intégrité physique et les injures grossières. La maison de la presse rappelle aux autorités que ces menaces sont faites publiquement et les auteurs sont connus. Comme maison de la k'a fɔ ko ni bagabaga minnu bɛ ka ta ka Maliki sɛgɛrɛ ko a bɛ ka kɛ bɛɛ kan a bɛ ka kɛ bɛɛ ɲɛna qu'elles prennent leurs responsabilités face à cela pour éviter tout dérapage. K'u ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa a ko kana kɛ tiɲɛni donc o kɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ ka dénigrement ni fɛnw ka wuli k'olu minɛ mais Maliki yɛrɛ min ta ka jamana sɛgɛrɛ u ma fɛn fɔ o ma u m'a fɔ jamana yɛrɛ a ye Maliki wele a ka ɲininka u m'a fɔ foyi fɔ Maliki ma mais ko mɔgɔ minnu y'a kuma fɔ jamana ka wuli k'a ɲɛsin olu ma. La maison de la presse rappelle
à tous les acteurs, notamment ceux opérant sur les réseaux sociaux, que l'État souverain du Mali dispose de tous les moyens aujourd'hui pour identifier, démasquer et traquer tout individu, tout État impliqué dans les activités subversives contre notre pays qui connaît une crise multiple. Pour ce faire, la Maison de la Presse invite à la prudence et à la mesure dans les déclarations qui peuvent avoir des conséquences regrettables. Enfin, la Maison de la Presse réitère sa ferme détermination à défendre l'exercice du journalisme et la liberté d'expression plurielle dans le respect. Mais ça n'a rien à voir. Ça n'a rien à voir. Conclusion. Maliki yɛrɛ dako. N taara n y'a bɛɛ ɲininka. N bɛ fɛ ka élément dɔ kɛ aw kan. Aw hakilina ye jumɛn ye Russie ko la, Wagner ko la. Mun de la a bɛ Russie fɛ a tɛ Faransi fɛ? Mun de la a bɛ fɛ Faransi ka taa? Faransi taara a bɛ fɛ ka mun kɛ? Maliyɛnw ne bɛ aw ɲini. Aw ye documentaire in lajɛ ani min bɛ ka fɔ documentaire in kan kɔnɔ. Est-ce que o ye kelen? Est-ce que o ye kelen? I tila ka to signer. Donc o kɔrɔ ko i yɛrɛ jɛna n'a ye. E ko e ye ko min kɛ. O y'a kɛ ko wɛrɛ mais o y'a kɛ min ye i jɛna n'o fana o de ye documentaire signé kun. O mun na i t'i bɔda kɛ anw ye? Mun na i t'i bɔda kɛ anw ye? Conclusion encore. Malik. I b'a fɔ i ka kuma bɛɛ la i dalen don jamana sariya la. A fɔra ko bɛ k'i ɲini taa na i yɛrɛ de i b'a dɔn i ma kojugu kɛ parce que i yɛrɛ mɔgɔ caman wele. Filanan yanni k'i dogo mɔgɔw kɔfɛ yanni a ka taga su fara tile ka yɛrɛwolo ka ko bɔ a contexte kɔnɔna la a fɔ mɔgɔw ye dɛ ko ne ma taga yɛrɛwolo mɔgɔw nɔfɛ ko n bɛ fɛ ka documentaire dɔ kɛ BFM TV ye ka ɲɛsin Wagner ka exaction ma ka ɲɛsin Wagner bɛ ka aw sarali min kɛ ka ɲɛsin aw bɛ nin baara minnu na a bɛ ka min kɛ Russie bɔ i ka t'o fɔ mɔgɔ ye ko e mana ɲininkali kɛ o kama wa bɔ fana i ka n'a fɔ mɔgɔ ye ko documentaire u y'a signé u ye n tɔgɔ kɛ a la o kɔrɔ ko n jɛna ni a bɛɛ ye parce que u ye journaliste fila de fɔ e ani karisa donc ni e t'a la ni e tɛ nin ligne kan Malik e de kun kan ka fɔlɔ ka plainte kɛ BFM kan e de kun kan ka taa BFM wele fɔlɔ yanni ka ne wele yanni ka taa yala ka taga nin communiqué ninnu kɛ a ye taga BFM de wele u k'aw tɔgɔ bɔ a la i ka signature min b'a la a k'o sama ka bɔ yen parce que signature tɛ taa ni wari tɛ o n'i b'a signé wari de bɛ di e dun ko k'e tɛ ka wari minɛ Faransi bolo i tɛ ka wari minɛ Faransi ka mɔgɔ bolo ɔ signature filɛ wari filɛ i ye preuve dɔ di i yɛrɛ contre la alors ne kun tɛ fɛ a ka se yan o de la n ye n da de depuis lundi fo bi n tɛ ka kuma bilen depuis lundi fo bi an tɛ ka fɛn fɔ bilen parce que an bɛ fɛ ka taga ko yɔrɔ la minnu ni tɛ kelen ye mais sɔgɔma o sɔgɔma yɛrɛwolo mɔgɔw b'a kalama sɔgɔma o sɔgɔma yɛrɛwolo mɔgɔw b'a kalama e ni yɛrɛwolo mɔgɔ jumɛn b'a kalama ko e bɛna documentaire kɛ BFM ye ko documentaire bɛ thème min kan ko a bɛna taga documentaire kɛ walasa k'a jira ko Wagner bɛ ka mɔgɔw faga yan ko walasa k'a jira ko Mura ta ko Mali de jo t'a la Maliyɛnw de ye Mura faga n ye n ka kuma daminɛ ni min ye n bɛn'o fɔ a la cɛkɔrɔba min ka image b'a la ni an ye kunnafoniyaw sɔrɔ k'a fɔ ko cɛkɔrɔba ye ni Mura cɛ a bɛ san 5 bɔ a b'a sigi Bamakɔ yan ka témoignage kɛ k'an ka sɔrɔsiw taara Mura u ye nin de kɛ u ye nin de k'u la mɔgɔ jɛmanw kunna k'a sɔrɔ a ni Mura cɛ a bɛ san 5 bɔ a tɛ taa Mura o cɛkɔrɔba in ka image o jɔn de y'a ta dɛ jɔn y'o cɛkɔrɔba in filmé BFM n'o image sɔrɔ cogo di an ka to k'o fana sɛgɛsɛgɛli kɛ o bɔmu filanan ye donc ni mɔgɔ ma se aw ma aw kana se u ma n kɔrɔ de oui je sais que je vais tomber mais je vais essayer d'entraîner yɛrɛwolo avec moi comme o bɛ Faransi fana arranger Faransi fana b'a fɔ awɔ yɛrɛwolo de don mɔgɔ minnu fana bɛ yɛrɛwolo contre la o b'olu fana arranger awɔ yɛrɛwolo aw bɛ jɛkulu jumɛn dɔn yan min image ti mɔgɔw bolo n'an bɛ conférence kɛ kunnafonidila k'i ma n bɛ fɛ ka nin ɲininka o tɛ na i b'a jaabi mais e taara ta ka kɛ min ye o ye jɔn ye
ne bɛ t'o ɲɛfɔ e bɛn'o fɔ de ko e kun kan ka min fɔ Yɛrɛwolo n'a pas donné son accord pour aller dire Yɛrɛwolo m'a ka yamaruya di diɲɛ mɔgɔ si ma ko t'a fɔ ko Russie de bɛ k'anw sara Yɛrɛwolo m'a ka yamaruya di mɔgɔ si ma ko taga nin di BFM na ko Russie de bɛ k'anw sara ko jamana ɲɛmɔgɔ bɛ anw bali kuma na ko anw ka argent de bɛ kuma Yɛrɛwolo m'o fɔ mɔgɔ si Yɛrɛwolo m'a fɔ mɔgɔ si si t'i sen don documentaire la parce que n'a sɔrɔ de parce que kuma in bɛ i bɛ fɛ k'o de yira ka kɛ i n'a fɔ awɔ Yɛrɛwolo de b'a kalama Yɛrɛwolo ko awɔ e ka taga don nin documentaire na i ka taga nin baara in kɛ Yɛrɛwolo m'a fɔ mɔgɔ si taga fara Faransi k'a ka documentaire kɛ Mali contre la ka Mali lagosi Yɛrɛwolo m'o fɔ mɔgɔ si Yɛrɛwolo m'o fɔ mɔgɔ si parce que depuis lundi fo bi mɔgɔ tintilen b'an kan n'an ko k'an bɛ kuma o tintilen b'an kan oui a yɛrɛ nimisalen don oui a bɛ fɛ k'a bila vraiment nin ko in kɛlen don k'a yɛrɛ dabali ban vraiment a ja wulilen don mais n'a ja wulilen don a k'a dilan a ka nin kuma sugu ninnu dabila kɛ e stresselen don e ja wulilen don i sirannen don mais n'a hakili la n'i sirannen don i ja wulilen don e man kan tɛ ka i baara kɛ k'e bɛ taga mɔgɔ wɛrɛ coron e man kan tɛ k'i baara kɛ ka dɔ fara nkalon kan i ye nkalon fɔlɔ tigɛ i ko k'i ni BFM tɛ ɲɔgɔn dɔn ensuite BFM ko k'a bɛ ɲɔgɔn dɔn k'u ye image min ta k'e ka image don i yɛrɛ tila k'a fɔ awɔ k'o ka image don i ye nkalon filanan tigɛ filanan la ko Yɛrɛwolo mɔgɔ b'a kalama k'a sɔrɔ Yɛrɛwolo mɔgɔ t'a kalama ko i ni BFM bɛ ka documentaire tourner k'a taa yira de k'a fɔ ko Wagner de bɛ ka anw sara k'a yira k'a fɔ Wagner de bɛ ka fagali kɛ Mura ko an ka sɔrɔsiw de ye fagali kɛ Mura i ni Yɛrɛwolo ma bɛn o kan maintenant pour que k'o dilan i t'i bɔ ka i t'i yɛrɛ di kiiri tigilamɔgɔw ma ou bien ka taga yafa deli ayi halisa i bɛ bɔ ka dɔ de fara o nkalon kan ka tila ka mɔgɔw entraîner i nɔfɛ o la ka essayer k'a b'o ko kɛ kilanko ye n'a ye dɔ wɛrɛ fɔ nin kɔfɛ n ma min fɔ n b'o fɔ parce que jusqu'à présent n ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ an ye kuma minnu kɛ n ma don détail kɔnɔna la kuma minnu tɛmɛna mɔgɔ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ n ma don détail kɔnɔna la mais n'an ye communiqué wɛrɛ tuguni k'an tɔgɔ don a la tuguni o la a tɔ n b'a bɛɛ da kɛnɛ kan siɲɛ kelen.